10h 11h tɛnɛ ka taa bila alamisa tɛ fɔ amunu kɔ k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka yira k'a fɔ manifin hali n'i ye sokɛ sirite ku i kanu b'a la Lala Kuyate Samaira ko sani ka taa kale da kungo kɔnɔ sinani ɲɛ na i k'a da i ka sokɔnɔ bakɔrɔ ɲɛ na ko n'o kɛra Lala Kuyate ko a ka sigi bɛ diya baasi tɛ i ni sɔgɔma ko baasi tɛ alhamdulillah Sanogo ayiwa Samaira i y'a fɔ cogo min na an mana kɛ diɲɛ fɛn fɛn ye an bɛ bonya sigi an kanubagaw de ma o hukumu kɔnɔna na an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin u ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin sanga in kɔnɔna na fɛn fɛn sigilen don i ka jabaraninso Mali kɔrɔ ni o de ye Sherifila TV an b'a fɔ k'u bisimila n'u ka jɛmukan mandi sɔgɔma don n'o ale de ye dabɔtɔ ye Lala Kuyate il faut que waliɲuman dɔn o diyara n ye Lala Kuyate bi ye 6 octobre kosɛbɛ ni octobre fɔ Mali jamana kɔnɔna na n'a ka di Lala Kuyate diɲɛ fan caman fɛ mɔgɔw b'a fɔ ko octobre rose wallahi n'o kɛra Lala Kuyate baaraw caman bɛ bolo da o kɔnɔ kosɛbɛ maa dama ka ɲɛsin an balakaw ma o siratigɛ la an ye wele bila bi maa dɔ ma Lala Kuyate ni ye yafuma b'a la bama ɲɛkili ko dɔ ka tɛmɛ tɛnɛni a ciko b'i kɔnɔ dɛ y'i kɔnɔ siratigɛ la kɔrɔni ka pan a tigi bolo mais dan o de ye mɛn tigila ye an ye wele bila yafuma b'a la kɛnɛ tigilamɔgɔ dɔ ma an ni ale lajɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ an bɛ kɔrɔfɔ segin a ma fɔlɔ a ka tɔgɔ ni jamu fɔ maaw ye ka foli lase maaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sani an ka segin ka sa yɛrɛma ɲini n'Ala sɔnna Samaira n balimakɛ i ni sɔgɔma an b'a sɔgɔma ko ni baasi t'i la hɛrɛ sira alhamdulillah ayiwa i bɛ Sherifila Tele jabaranin sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛmukan sɔgɔma don o don ayiwa i bɛ foli di lamɛnbaajɛkulu ma ani ka i tɔgɔ ni jamu fo ka taa se i ka baarakɛta ma yaasa u bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la d'accord Lala Kuyate yɛrɛ ni sɔgɔma diyara n ye Samaira bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma ne tɔgɔ ye docteur Bagayogo Siyaka ne ye gynécologue obstétricien c'est-à-dire docteur minnu ka baara ɲɛsinnen don musow ka banako ma n'u ka kɔnɔmaya latɔgɔtɔgɔli ma an segu ko kuma o ye to de n'i ye dɔ ta dɔ bɛ bɔ segukaw fana ko fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ a ba wolo a den wolo komi ko kuma ko b'a ba wolo donc o kɔnɔna na an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ an bɛna fɛn min fɔ a k'a ni sawaba bɛn an bɛna fɛn min fɔ a k'an tile siratigɛ ɲuman kan pour que kuma ye an lamɛnbagaw k'a faamuya bi hurmati rasul Mustafa ayiwa o diyara n ye Samaira a tɛ tɛmɛ nin kan baga kunkunu baga ɲɛɲɛ o don dɛ nin y'an kelen ye ka bisimila kosɛbɛ Lala Kuyate laada o bila ka gɛlɛn dɔnkili ɲɛ gan ye o ka fisa tizara fɔlɔ an tɛ o suuru an b'o suuru ka docteur Bagayogo bisimila n'an y'o suuru ka bisimila n'o ye an na sɔrɔ ka an tɛgɛ bila yafuma bala k'o taw la n'Ala sɔnna an bɛ taa technicien fan fɛ tezara premier n'ale mɔlen don komi olu y'an dɛmɛbagajɛkulu ye jɛmukan ye o kɔnɔna na an b'o min ka sɔrɔ ka segin ka na ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko ta te zara tew ka te de ye a bɛ san 3 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan golen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna bulu diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna bulu tiɲɛ ye ala te zara Lala Kuyate Samaira k'i fo k'i waliɲuman dɔn o diyara n ye k'a fɔ nin ye enquête ye ka don jɛmukan kɔnɔ kosɛbɛ nin enquête ye ka fuguru k'u bɔ dabada la awɔ bawo manifin n'i dɛrɛ bɛ fɛn min n'i y'o bila i bɛ kɛ dɔnbala a fili bɛ gɛlɛya i bolo o ye tiɲɛ Lala Kuyate ka docteur Siyaka Bagayogo fo ka waliɲuman dɔn o diyara n ye jawuli la awɔ octobre rose an na kuma o kan walayi an na kuma o kan o kuma Samaira a yɛrɛ ɲɛ bɛ n sigi cogo la hali k'a fɔ ko n fana bɛ octobre rose kɔnɔna na bi o kuma rose kɔrɔ ye jɔ de ye ɲɛ bɛ
jori la Samaira a fo jama ita kun fana be ga njoro fa octobre rose ko la comme il n'y avait jamais de joli là. Fini joli. Mara ga chugo sa couleur ngone rose. Odoi. La gete. Il faut gadoka. Ouais, ebe jo rose la bi. Yaro. Jarabe. Wala mi clip du jour. Alibi ane anga nege tigla mo beto nyombulo. Ko sebe. Clip du jour amita sikaso. Aiwa ko zigiri bura. Okay. Aiwa. Ko aye no blab ke. Ame dono onyamada. Ka soro na jemga ngo. Awa nga fama ufasa kon. Awo. Sabale ogo janto ga mara chogola afonya ma oyo ga sabale ogo janto ga mara chogola afonya ma oyo ga sabale ogo janto ga mara chogola Ibrahima yo mumi dado ne faso komana idabala ikula do ala kanidado faso komanda ezigiri bamarayo atunga kuma faso gola faso de manake chogo ikijo yoro fai faso nyamila famalu malagosi kumate ninyene seboye faso gola bebe nyama umoga sabale ugu janto ga mara chogola afonyema uga sabale ugu janto ga mara chogola iye nala ige fama foi ga sabalide nala ige mogo mara masai mogo mara nindu sutinye nala ige jamanye mogo jamana mara nindu sutibe nala ige mogo mara mara sai unindu sutitaga nebinye mauma aye sabale aye kofile faso de una afonye mauma sabale ugo janto amara dola muna ne kumana faso dola ne sigi kala gelige fama uga fama alai ale makume ka ambelaje ni mi dugu koloka imana sa ibinyini ngaula sani ngama kuninga sigite kanyajo faso chengola atinye funga wili kanjo yoro fa faso de une nala ige jamanye mai sango ala ige famae emana kuma Lala Kuyate. Ako memi free. Sirajantama ni ankete okonundo. Kosebe. Na manya ka fontaine doyandu. Tawo. Kanumba odebe sigi Lala Kuyate mali jamana kona ani mali koka. Kosebe. Kajimugai makono. Tawo. Ula kuna fone bala. Ambo daele sabira. Wani nyata. Nanyu daele ni esori. Jamana ka fasiri do. Amba leta. Nyota. Nanyu ta mimbe talike tajiku konna. Keren ni ala asoroliko jamana konna na. O ministry koni ni mado ye sigi bake akukunka. O aya ira ka foko Josin Duru koni ulu de talendo carburant ko koni ale kama Lala Kuyate kunu inaka diye afo jamana gouvernement au kotigi gale kosebe audité général de division Abdoulaye Maïgawa Lala Kuyate aye sigike yafma bala ni kulu doye ako Lala kulumindo Lala Kuyate yafma bala bufuma ko comité interministériel de gestion des crises et catastrophes ako Lala Kuyate sigi kunye miye odeye kasiga hakili fara nyona wala sa kasiga ferdinand so Lala Kuyate tajigo gele mimbe ba maliba konnana ako odese Lala Kuyate mimbe talike yafma bala général de division Abdoulaye Maïgala akone ajira ka fo tabulu duru be Lala Kuyate madama tabulu do be uluka do berela wala sa kasiga jamana na mawla kasiga nani tajiye akono ako odoye jume Lala Kuyate nazara kando de ako coordination et la coordination et de la concertation ote ka bala nunu sogosogolo nyonga faga se ka concertation ka nyongo nyukala
la la sécurisation des convois et des travaux critiques o te yaf mabala mobile bomunu be odoni kana kasega olu yaf mabala ko olu lakana wa la côté onke donc de l'approvisionnement et la distribution oui kasega nani aye jamana kono foga se kasega a clair état différent là de l'accompagnement des opérateurs victimes de la et de la diplomatie foga se ka demeta kanyeshi maumo munu ka barabe a konana ni bi gere ko ntame ka ulu segere la kuyate ani abara ke choya ka soro ya fuma bala makeni gere yeno diplomatie ako sigi mbaro de la kuyate akira nchogo la ako ngoni ye tableau duri de la kuyate munu ko ni benkera uluka ka ira ka fo de la kuyate no odona berela ya fuma bala doni anataula ni metale ke tajigo gere mali jamana kono ame abla dofo kono ako la kuyate ako ni ataka lage sigi ngoni ngere no wati chogo na kasira ke hakili folem yi ako ani kono fon lo kelen kan nyon ye ako mali jamana ministre min kabro beta kan shin la kanamo na kadiye afo generali ko Daoud Ali Mohamedin ako la kuyate ale yere ako ne ayenye folu chamake ako ne ko Ali Bilala kuyate fere chama besena doni ana tola munu na blase nga jango kasika ngoni babo jamana kono don sena ako ngani ya atagalage bi ako la kuyate femimbe kata kumala nguluma kafo kama ujati la kuyate ulu fana barika benyini kabuya ko na ko sebe ko ka sura ko ageliate obebo ako ni atagalage la kuyate ulu sate la jamana nyama ko ni obala ka fere jondo sigi singa doni ana tola la kuyate ni odona berola be la kuyate tajuko geleya onabla dofo kono namuru kuyate aleka kalamu kala ayashu dabajila kano blake ka beneni batakinyi anye mi salo ka bo esoro kono la kuyate bunya bala aywa samaira am namuru kuyate yere fuya nkala nkara modu bashite aywa am tanya fe anata am independent samaira na nyuta mi metalike sugulu alebe segu marabulu kona ibai ka fo anga fama onu anga finintugu yuri ka jo sabati woro ko folena mi sera ka ke sababu ye ka bambanchi tigila matan duru bonyo koni ulu koni bone unina fuka tasi ubulu mina koni fana chama cheni ma lala kuyate fore wakadu ni eyo mefio abiakli diromina odi yef mabala sokolo oni fagata tigata bla nara okungo kono ya bonfo lala kuyate abufo ma ko fore wakadu ako ni atagalage bamanji mawo okone tame yenge odagalora yi ako kuma ni kuma obi bali kana oka janva jugo ke wale ko odobuluda ako usigatira ni atakalage ulmasiri tabo lala kuyate okalengando kasiga jamana kono deni obulo kono fe ko lakana ako usigatira mi sokolo ko fo ni ma do ula afo shwala la kuyate ni shola ko me obi makli jimina ode ye nyono o cercle la kuyate o seratigala ul masiri tabawo kasangani o kala kana bara uyi o yi to sani duguche ka susulu ke ka jiga duguma la kuyate mi ne amaku jatiga wale manunu o chamana de ako akira sobu kasika o chama ko ne ko ni kene karaba ako onongo ni fe mi ngoni sera ka dan o sera jo mata ani turu bonyongo la kuyate munungo ni ulu fara no ko bless no ko balila ko dara ko te kafra ulu matan duruka ako bulma fe tan bulma fe mwa anuko bonyongo ni ubitale ke moto bawla la ko yati fakasi yaf mabala o ka kele ke fino chama maw dara ko yati ulu fana sur la kasika tia anga bulma sir tabawu fe ako dara ko yati bara ngoni akira yoro la mini wagadu o fore manja ina fo yafo chogomina ako kilometre biso bonyongo obe ani fara bugunu nyonche o mini o yoro bi ni majugu nungoni tame yaf mabala zulenda o ko folena kama ka fo odongele no be se utukalo autoklo cleanani ma akulu masir tabawo uyi sanfisul doke tomutu fana umara bulo konana ye lada kuyete okone chenta kanyeshi jamba jugu nunu yaf mabala kebawo mo kasengano ukapikapu ulu chama cheni ye akula lada kuyete akayoro yoro mi ne akasuru in guzman na lada kuyete okone ukakeleke mina chama chena ako eta major general des armées akone ulu masir tabawo nu foko sebe ni kalaba ka alibi ka jama kondo fo lada kuyete ukati jala kanyini ofe alibi oka hakli sigi bawo dala kuyate manunu ngoni ni obe onsina medela no kuma kan foye don chamaya kata moto sina blo fifa ko ojo mandi abla ijara aliya afasiri ko sebe samaira amtu eni panankili nkonna amato kono amtu segu marafana konnana odowa awo ai abo segu marakono okay aiwa na mbora segu marakono ana fereke kasi tajikola odo na anyuta metalike tajiko geleala odo ku
ko o kon be se ka ke jenim o te ba manji tigila ma ka kulu do ya ko lu ka kololo o de kelen no ka tajita moblu nu no esiter nu ye olu koni balika do jamana konna na ko de kelen no ka tajiko gele ya konna si malien den chama mani watina ako lala ko yete tajiko gele ya lala ko yete binye dim do kono dimite ako lala ko yete fanchama fe ako ni yeme ka fotaju ko ni gele ya bala ka do olu soro chogola dugu jego mngoni ta ako lala ko yete ako ni ye ataka lage gele nunu ngana ka se ya mabala taju soro le ka gele ya jamana kono don fe ka se gazolu mo ako lala ko yete kololo babe ala ako kololo folo mi betale ke ya mabala soro busoli barao tormonyo olu soro chogo abe gele do ola lala ko yete ako ni ye ataka lage ola ako ali sene ke chogo ya nyimo fa ka se ya mabala sani fero mo ako lala ko yete gele be se o mo bo abe sababu ka siga fere fe ko lu daw ko lu njorondo ako lala ko yete ako ni ye ataka lage o sita tigala jamana nyama ko ni obala ka fero sige senga wala sa lala ko yete ka siga tajita mobli nunu ko do ka do ya mabala o seyoro la ako bamako ani malaburu chama ko nana ako lala ko yete ako ni ye ataka lage bi mi metale ke tajido ni moblu la gele ko ne be uluka bawo janvaju nunu ngone ngeme ka onye tanake oye ako onye shu oka ani oka etasma shuru oka ako shite korashia yi ako rese tigala bi anga tajiso bawo chama be no station yi ako lala ko yete eba ye ka fo tajiso le obegele ko no bi ebe mawdo toni ye lala ko yete tajita yoro la bi de ako ukeme kama na ganye ako lala ko yete bitaji litri ako yodo la nakadi afo 4000 wejoli keme shigi ote keme shigi wa ako lala ko yete dans certaines zones du pays ako adarike jamana nyama o keme ka songo minda aka ode 775 francs yi bamana ngana obe joluma de kemen biduru nduru ako gazoli ko be 725 francs ma kemen binani nduru ako ngani atagala lala ko yete ako yoro dola almi metalike ko pompe à la pompe les tarifs ont également bondi côté al pompe station tout do yewa ako 891 francs ako pour l'essence et 889 francs pour le gasoil ako lala ko yete oba yera ka foro dola ako ko do ko ni do fara o ka songo ka ako bini do do ko nana kamunu munu ako ebe afo etaje ferero chama ko nbe lala ko yete ali dimo ko ete o yemnu mun nende ko asobo ya mi ko tajite o ko nana ako lala ko yete ni mawtu ne nyo ngana mina kiba soro abi ko don be soro o ko nana ko akoni ko lo mi be ye ala lala ko yete o de ye ka se ka ya mabala ka tromonyo soro na ka de soro bosoli ni o bitali ke ya fambala economy na ko siga an se zabara ko nana ako Dauda Sangare ale ka fashido mi salo ka bo ya mabala independent kono ka sano o ka bibole aiwa Samaira ami do ke al sala kan no ya du jamana kono amina ya rabbi o nay independent blami indicateur du renouveau ta na nyota ameta buguni marabulu kono na sira ibai ka fo sodo kon de dafiri la kalana min kala sababu ye ka manani kon wonu bolu nina ani ka sika majugini chama mbokoina lala ko yati munu ni to ala ala ka badal no wi munu njugo na lala ko yati ala ka yaf mabala lafiya di umma ako lala ko yati ni kera koi ako akera kalana ka ofi ako ni atagala lala ko yati akera yaf mabala kamana gankoyi akera don jume ako ni ne kera ka beni juma don ye obtakro kle samba fene mwani nduru ako sengar juma ton wati kalana ka ofi kalana yoro mi no okoma ko kele bugu ako bugu ne marabolo konnana ako lala ko yati ni ngoni ye shisho dode ye mi ndafrila ako adafrili lala ko yati akira sobu ka kasara ko ko natide ako baw onongo ni fe manane bonyongo ulu ningene karabala koi lala ko yati ma chama wera ulu sebe ko ko ni juguna ako nungo ni jabi kunfolo ye munu sura ka franyonga ka sangani jaf mabala protection civil maw nakadiye afo dugude maw ulu wule ka ke kono kuluyi wasa ka sigana nyinu mbulo do ka nyeshi ni so dafrilemo ako lala ko yati ako ni atagalage ako manane ko ni ulu bona onina ma chama wera ulu ko ni sebe ko jogina ako ngalala ko yati ako ni akasara asibe ko bona ko sebe bawo makale ni tole ko la ote ko jeni kubli faga se mafla masawani manane mo ako lala ko yati ni ngoni yike waliye bela jeni ka ngajanto yaf mabala shisola wa madama samye no wati nununa ako ka makle jigi ka fodala ko yati ina fara yaf mabala jato ka mununu okumbora ka bi ka bene otoko kle sabai o clean mi yaf mabala ka sangani e comité interministériel de gestion des crises et catastrophes ma fait we ayira ka fodala ko yati samye doni biche akodala ko yati akeda sababu kasika yaf mabala so bakili keme fla bi saba no fla kolu dafri munun chera ni samye jifana ukeda sababu yaf mabala ka so binane
ani nane bonyongo ko lu sebe ko d'Afrique ko sebe Lala Kuyate ako sampera jigo ko o min kera o sera tamo ako fian jugo o Chili o sera nane bonyongo ma ako Lala Kuyate ako ni nafara o fana kan ko kurai Isa Jakite aleka fasido mi salo kabo ya fama bala eletere ko nana aywa Samaira ni amido kala kan kisi masiba o mahalsa Samaira ula am nouvelle horizonta na nouvelle horizonta Samaira amita luluni awo na sera luluni ya ka fo metalike bamanchiti la maw ba mundu kumanya ka walu yo do ko nke luluni ni sika sumarala min kera sababu ye ka tajita mobili do no carburant mobili do citerni ko la joko essence bebo o kono ni nga soro ka tasuma bla camion in kumulula Lala Kuyate ako anda sera amma ako to sera to anga alakaliya ako alibi yaf mabala mi metalike lakana baliya ka kanye shinya fobla sera kumo ako Lala Kuyate ka beni karodo otoklo kle duru samba fani mungoni nduriye ako yaf mabala siga so ani lolo ni nyonche nakade siga so ani kajolo ni nyonche ako kono wari ta sera Lala Kuyate ako bamanchike walo oye deliko flala mai kokorode ako ni atakalage Lala Kuyate ako kamiyo do koni olu koni oye oka janva jugu takanyeshi omo mona mina kamiyo nunu isterun na soro okeme ka janjugu dasira la dugula dugumi ne abele ko donyena ako osiye oye siterni alajo Lala Kuyate yaf mabala akera negenye shigu wati 8h du matin ako Lala Kuyate ako niye atakalage okone oye tasma bla siterni nani ka jeni ko sebe ako okeminge siterni were okone kumbora Lala Kuyate oye mugu susulu damine kanyeshi o siterni ma Lala Kuyate chauffeur ke ya ayira ka fo koni sabe o mo koni tulutodo ale masongo jojo kwa shila Lala Kuyate ale koni nyeshi mo o yesra bla ale temane ayira ye Lala Kuyate katemekui ayi do fara yaf mabala asenteka Lala Kuyate o fleka tugu chano fekui Lala Kuyate kasuga yaf mabala ka mugu susu kanyeshi amo o la bala che koni clara o la chesera luluni atara ka mobili jo mobili to chela yaf mabala anaga plantike o yesenteka fiani femere Lala Kuyate o keraminge jamba jugu nunu onana kui onana fadu wono tugu kata ira ka fo ko stern do ko ni bolla ka do ko stern o bala ko de nyini Lala Kuyate mobili chamba kun jome o sera oluma kuma mina o koni o tara munuge ka sa soro etaji don be do kono bidon do kuma bolo o yo o bidon nun ko fa ko sebe ninga soro ka tasuma shuru kelenga ka ira ka fo ko ata angume ka minge ko ni o ye Lala Kuyate akulu lo nka o de bora fanta ma fe ka tasuma infara ka soro ka wele bla jamana nyama ma ako sentara men la ka olu konna na onongo ni fe ya soro manu nongo ni o yese ndiga fya ni fe were yi mama nturi ale ka fasu de min salo ka bo nouvelle horizon o konna na ka sani ka biboli aywa Samaira ni alsami do kesa ala kan kisi amina ta ku gelera aywa ame kuna fun bala ama datu ni soir de bama ko isa na nyuta o mi metalike kuni wati na jamana koni la halaya ko kanga ke misali bela jelimbulu awo Lala Kuyate ako yaf mabala ni ngoni akera kunu de ako kabeni dimashi don to ko kle duye ako damakashi kambelebele sigila yaf mabala malis la medina nyama ka je kluba groupe madeli der spirituel musulman jimali ulu maufe ka sangano o ka manyama amfana karamo asedo sheriff usman manadara aleka la nyinu ye ako Lala Kuyate sigi insenfe abaro ako nkira sababu kasika yaf mabala dina nyama chama kulu kamar nyona ako Lala Kuyate jamana nyama wa chama kume ako Lala Kuyate kafara ambala kauni shifina kauka Lala Kuyate kafara société civile mauka ako obla jenena na wele jabi ako yaf Lala Kuyate ni atakalage ako ono o watekelena segu sudo ane bazando mi metalike chebayanu wetalike Sheriff Abdul Jalil Mansour Haidarala ale mi ni abona anina kasani janva jugu tigaba oluka yaf mabla janva jugu ako aleka janaja kena kunsige me yefana mi ni akera lahulata jamaba olu kera asiria yi ako onongo ni febe ko ne ya ako ni damagashi kan ngone Allah bena yaf mabala malisla medina nyama ka je kuluba ni oye groupe madere de spirituel musulman jumali abara bla nyene bonya kunta me ka di yaf mabala ankara amfana ankara mo asede Sheriff Usman Manadara manu omiye o conseil islamique jumali manyama yi ako kasani damagashi kanye ako bani ay korafota ay ayira ka fodala Kuyate ako ni aseme kuma yisa
la mali silamɛw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan Lala Kuyate a ko Lala Kuyate baw ni degun ye silamɛ kelen sɔrɔ Lala Kuyate o ye degun kelen ka silamɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ko ka sanga ni cɛba in ye ni o ye Jalili ale ntayani ye a ko Lala Kuyate nin ko ni ye belebele o de dali ye Lala Kuyate a ko cɛna a kun bɛ dɛmɛ maado min kun bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin yafamabala dɛsɛbaatɔw ma a ko Lala Kuyate filatɔw ni yatimɛw a ko cɛba in a ye dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin o ma dɛ a ko o conseil islamique jumali maa ɲɛma a ye a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Masuru la a ko Lala Kuyate a jɔyɔrɔ o sɛbɛ kɔrɔbɔ na kosɛbɛ a ko diinɛ cɛba kun do Lala Kuyate min ni diinɛ kun t'a bolo fila kan a ko Lala Kuyate a se ko ni adama yira a y'o kɛ diinɛ ɲuman o yiriwali la a ko Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ nin kɔni tiɲɛ na a se mɛ nin kuma ye sa bɛɛ lajɛlen kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ Lala Kuyate bɛɛ lajɛlen silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye walasa ka se ka bɛn o baaraw nati ɲɔgɔn tɛ ko a ko ni a sɛbɛ kɔrɔ gɛlɛya mɛn a ko Lala Kuyate o siratigɛ la kɛnɛ sigikun kun ye min ye o de ye ka se ka alikuranɛ sanuma ye k'o kalan ka se ka hinɛ ɲini ka ɲɛsin yafamabala Jalili Ayidara ani alisamɛ fura bɛɛ lajɛlen ma Lala Kuyate Yusufu Konate ale ka fasiri ye min salo ka bɔ Suwadimako kɔnɔ fasiri kɔnɔ Lala Kuyate nin ye o ye ne bɛ min fara kan o de ye Jalili ka maaɲumanya ne b'a seereya Ala ka hinɛ a la ni seri kun sera a bɛ misiw faga ka sogo tila yatimɛw la ne yɛrɛ taara a caman seereya reportage kɛnɛ kan Lala Kuyate a ka so min bɛ Falajɛ ko village kan ye ne yɛrɛ y'a seereya a ka ONG Mansour tɔgɔ la awɔ n y'a seereya ayi ni seri kun sera a bɛ misi faga ani finiw a b'a ta ka di yatimɛw ni filatɔw ma Lala Kuyate ne b'o seereya Ala k'a bila ka janna na sama an bɛ dugawu de k'a ye Ala ka badabada dali de b'a ye o la kunnafoni bala o y'an y'a bila yan ayiwa Samayira an b'i fo k'i barikada a tɛ tɛmɛ nin kan faamuya sɔrɔla kosɛbɛ baasi tɛ o b'a to an bɛ segin ka taa an ka technicien fan fɛ min ye Tezara kun filanan ye hakili la ale mɔnen don an bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ dɔɔni kɛ ni o ye ka sɔrɔ ka segin ka na kuma di maa weleli ma o bɛ bɛn awɔ amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma Tezara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i nin dɔn wa a bien a man kan ni sisan kɔni i ye te ko ta Tezara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan golen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ Ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye Ala Tezara Lala Kuyate Samayira ko fiɲɛ y'a sɔrɔ ɲɔsurula tigɛ o bɛ sanfɛ o tɛ Lala Kuyate nin y'an don tɛ jɛmukan kɔnɔ kosɛbɛ an ni docteur Saka Bagayoko wallahi nin y'an karite ye ɲɔgɔn na sisan n y'o de f'u ye Lala Kuyate ka gan kari a sun na o de ɲɔgɔn tɛ o de ɲɔgɔn tɛ wallahi Lala Kuyate nin kɔni den ka pan a tigi bolo kosɛbɛ o la n'a ka di kɔnɔ ka pan a tigi bolo maa tɛ kɔnɔ ni kɛrɛsikan la de ka sigi a yɛrɛ sigilen ɲɛna kɔni Bagayoko Lala Kuyate ɲininkali fɔlɔ an ka taa ayiwa Samayira o tɛ baasi docteur Bagayoko jɛmukan kɔnɔna na an bɛna ɲininkali fɔlɔ min tɛnkun i la o de ye cancer de sein an bɛ fɛ k'a dɔn bana yɛrɛ jumɛn de don awɔ Lala Kuyate Samayira a ka ɲininkali a diyara n ye ayiwa cancer du sein tubabukan de don a bamanankan a bɛ fɔ ko sin bon bon o ye bana dɔ ye komi bana ka ca cogo min na bana dɔ bɛ yen nɔ an b'a fɔ ma bamanankan na ko sumaya dɔ bɛ yen nɔ o jabɛti dɔ bɛ yen nɔ o ye tension ye donc bon fana o y'a damana bana de ye bon ye bana min ye
farikolo la fɛn dɔ de bɛ yen si de bɛ farikolo la i komi ɲɔ si bɛ yen nɔ cogo min na tiga si bɛ yen nɔ cogo min na kaba si bɛ yen nɔ donc organe fɛn fɛn bɛ farikolo la si dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma cellule donc ni bon b'i la sisan i b'a sɔrɔ o cellule min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma si o bɛ muruti de farikolo ka yamaruya kɔnɔ ni a murutila farikolo ka yamaruya kɔnɔna na sisan donc farikolo ale kan ka fɛn min kɛ pour que ka farikolo nafa a tɛn'o kɛ donc n'a murutila sisan fɛn min ka d'a ye a bɛna o kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ caya cogoya min ka d'a ye a bɛ taa yɔrɔ la yɔrɔ cogo min ka d'a ye donc n'o kɛra a bɛ fɔ ko bon bɛ o organe na donc bon yɛrɛ ye bana de ye sisan voilà Samayira a tɛ tɛmɛ nin kan donc ni bon ye sin minɛ a bɛ fɔ ko sin bon ni a ye fogofogo minɛ a bɛ fɔ ko fogofogo bon ni a ye furu minɛ a bɛ fɔ ko furu bon mais bi ta y'an ka baro bɛna boli sin bon de kan donc sin bon yɛrɛ filɛ nin n'i y'a jateminɛ Mali la yan nɔ ale ye bon fɔlɔ de min muso minɛ Mali dama tɛ dɛ ça c'est à l'échelle mondiale diɲɛ kɔnɔ également o fana bɛ a la voilà OMS n'o ye Organisation mondiale de la santé olu ka jateminɛ kɔnɔna na olu y'a jira n'i ye muso minnu min daɲa bon sababuya la n'i y'u ta 100 o 100 i b'a sɔrɔ muso 25 o de sababu ye sin bon bɛ kɛ o sababu ye san kɔnɔ n'i ma o faamuya a bɛ ko muso 4 o muso 4 kelen i b'a sɔrɔ sin bon bɛ kɛ o sababu ye bana jugu don dɛ bana jugu don voilà donc Mali la yan nɔ ni an ka registre de cancer ta k'a lajɛ bon kɔnɔna na 2020 o kɔnɔna na sin bon ale de y'a jɔyɔrɔ fɔlɔ la avec environ 28%. N'i y'a ta 100 sarala o 100 sarala bon minnu bɛ muso minɛ i b'a sɔrɔ sin bon ale ye 28 ɲɔgɔnna ta o la ale ye bɛɛ da sin bon kɔfɛ wolonugu bon n'a bɛ f'o ma cancer du col de l'utérus o bɛ da o kan à peu près 22% 22 sabanan na furu o bɛna yen nɔ avec à peu près 6%. Furu ta mana bɔ yen nɔ naaninan yɔrɔ la a bɛ fɔ la colorectum nugubakun ani banakɔtaga bɛ bɔ yɔrɔ min na bon b'o yɔrɔ minnu minɛ o bɛ da o kan donc duurunan na VC bɛ da o kan donc comme octobre rose don ninnu ye bon minnu bɛ duurunya fɔlɔ la ninnu ye muso minɛ donc nin y'o ye. Samayira hakili la faamuya sɔrɔla nin yɔrɔ la. Ye ɲɛ ŋɔni ye nin faamu. E fa ka n sigilen fa de fa ne kan suma. Bana ɲuman tɛ dɛ. Bana ɲuman tɛ. An bɛ Ala deli la ka ɲuman bɛ ye wa. Walayi bana yɛrɛ la ɲuman tɛ. O tɛ. An bɛ Ala deli la ka kɛnɛya de d'an ma. Ayiwa Samayira an tɛ taa ɲɛfɛ. An bɛ taa sisan docteur a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ cancer de sein kan. Kosɛbɛ. K'a dɔn k'a fɔ bana sugu min don ani a bɛ na cogo di mais aw yɛrɛ bɛ a diagnostic cogo di kuma jumɛn k'a fɔ ko cancer de sein bɛ muso la. D'accord Samayira i ka ɲininkali nin diyara n ye dɔgɔtɔrɔw b'a dɔn cogo min na k'a fɔ cancer du sein bɛ mɔgɔ la a bɛ sɔrɔ jɔyɔrɔ 2 la a jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ kɛ dépistage ye ka sɔrɔ muso yɛrɛ t'a dɔn fɔlɔ yɛrɛ k'a fɔ cancer du sein b'i la donc arajo dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ka sin lajɛ ni yeelen n'a bɛ f'o ma mammographie donc ni muso y'o kɛ o bɛ se k'a jira k'a fɔ cancer du sein daminɛ bɛ a la en ce stade là i b'a sɔrɔ le cancer est infraclinique muso yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ fɛn bɛ a la bon o b'o bɛ daminɛ cogo min na ni arajo kɛ waati i b'a sɔrɔ tumuni fitinin de bɛ yen nɔ kuru fitinin donc o kuru fitinin min bɛ yen nɔ donc n'i ye mammographie kɛ o bɛ se ka o jira i la i b'a sɔrɔ o kuru in yɛrɛ a tɛ tɛmɛ 1 millimètre kan Lala Kuyatɛ m'a f'i ɲɛna ni kuru bɛ 1 millimètre la n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ si minnu bɛ yen nɔ n'olu murutila farikolo ma sont à peu près à 1 million de cellules dans l'organisme o b'a sɔrɔ a bɛ 1 millimètre dɔrɔn de ten nɔ bana in tɛ bana ɲuman ye donc o kɔfɛ ni a évolué o kɔfɛ i b'a sɔrɔ ni muso b'a sin mɔ i b'a sɔrɔ kuru a tɛgɛ bɛna da kuru kan a tɛgɛ bɛ da kuru kan waati min na o b'a sɔrɔ kuru bɛ à peu près 1 centimètre la ni kuru bɛ 1 centimètre la waati min na i b'a sɔrɔ cellules cancéreuses minnu bɛ yen nɔ olu bɛ à peu près 10 puissance 9 1 milliard de cellules Samayira i ma kuma mɛn dans l'organisme
donc o b'a jira k'a fɔ ko waati min na i yɛrɛ tɛgɛ bɛ da i sin kan k'a fɔ ko kuru bɛ a la o b'a sɔrɔ bana y'a ka banakisɛw bila farikolo fan dɔ fɛ donc n'a bɛ 1 milliard de cellules la en ce moment i b'a sɔrɔ kalo o kalo a bɛ min bila ka na farikolo la je vais dire don o don a bɛ banakisɛ min bila ka na farikolo fan tɔ la c'est 3 millions de cellules a tɛ tɛmɛ o kan donc min ka ɲi kosɛbɛ o de ye ka mammographie kɛ sɔni i yɛrɛ k'a dɔn yɛrɛ k'a b'i la donc mammographie kɔfɛ n'i y'a dɔn k'a ko kuru bɛ a la waati min na i bɛ to k'i sin mɔmɔ i yɛrɛ bɛ to k'a mɔmɔ i b'a mɔmɔ k'a lajɛ donc n'i y'a dɔn k'a ko kuru bɛ yɔrɔ min na donc i bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔ yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ b'i lajɛ ni dɔgɔtɔrɔ y'i lajɛ ni mammographie kan ka di i ma a b'o di i ma walima ni traitement tɔ kan ka kɛ cogo min na a b'a kɛ ten nɔ. Samaira kɔrɔfɔ misi sɛnɛ la dɔgɔtɔrɔ yɔrɔ dɔn ne y'a faamu o la muso bɛɛ de kan ka wuli ka taa a sin lajɛ hali ten ka sɔrɔ masigɛ yɛrɛ la quoi effectivement awɔ pour que muso bɛɛ lajɛlen k'a sin lajɛ puisque sin filɛ nin sin c'est un organe sensible farikolo fan dɔ don farikolo fan min ni a nafa ka bon kosɛbɛ donc dépistage bɛ kɛ cogo min na muso minnu bɛ yen n'olu si ma se san 40 ma donc a bɛ fɔ olu ye olu yɛrɛ ka u sin mɔmɔ i yɛrɛ bɛ se ka kɛ i yɛrɛ b'a mɔmɔ i yɛrɛ bɛ taa so règle mana ban kun n'i sera fɔ kuru b'a la donc règle mana ban dɔrɔn i yɛrɛ i b'i da i jɔlen i bɛ wuli k'i jɔ n'i y'i jɔ i b'i tɛgɛ ta tan nɔ donc n'i y'i tɛgɛ da i tɔn na donc i bɛ sɔrɔ k'a lajɛ tan nɔ i b'a mɔmɔ k'a dogi k'a mɔmɔ k'a dogi k'a lajɛ ni kuru bɛ a la walima ni kuru t'a la o bɛ kɛ n'i ka laada banna ni laada banna o bɛ kɛ o la muso minnu si bɛ san minnu ma san 40 sɔrɔ maintenant muso minnu si bɛ san 40 ka taa se san 50 la donc a yamaruyalen don olu ka taa dɔgɔtɔrɔso la au moins une fois par an san kelen san kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔ ka olu lajɛ ni dɔgɔtɔrɔ ye olu lajɛ dɔgɔtɔrɔ fana bɛ tila k'olu kalan sin bɛ mɔmɔ cogo min na sin bɛ dogi cogo min na k'a ɲɛfɔ ɲɛna donc ni dɔgɔtɔrɔ y'u lajɛ n'a y'a ye k'a ko fɛn bɛ a la fɛn min man ɲi ou bien fɛn min kan ka mammographie demande dɔgɔtɔrɔ b'o sɛbɛn a tigi kunna. Nala nin ye bana juguba ye sisan docteur mais Samaira yɔrɔ nin na sani an ka tɛmɛ i bɛ hakɛ to mais est ce que cancer du sein bɛ musow minɛ cogo min est ce que cɛw fana b'a la. cancer du sein a bɛ cɛ minɛ. mais e dun b'o fɔ k'i tɛgɛ sin ne ma cogo di mais i bɛ ɲininkali kɛ mais tɛgɛ ɲɛsin ne ma cogo di. awɔ ayi Samaira hakili jigin la parce que sin bɛ muso la a bɛ cɛ fana la ten quoi. ale ma fɔ o tɛ kɛ mais n'a bɛ si tɛgɛ sin ne ma. wa Samaira ni n tɛgɛ bɔ yan ni n tɛgɛ ɲɛsin yan docteur est-ce que a bɛ cɛw minɛ. cancer du sein a bɛ cɛw minɛ mais cɛw ta o man ca i ko musow ta ka ca cogo min na. faamuna sisan. Kodi sisan docteur bana in tɛ bana ɲuman ye sisan n b'a fɛ ka ɲininkali bila la donc yɔrɔ bana in bɛ développer cogo di. a bɛ kɔgɔ muso la cogo di. d'accord bana in bɛ développer cogo min na n y'a f'i ɲɛna bana in tɛ bana ɲuman ye. ayi bana in filɛ nin a bɛ a développement n'i y'a histoire naturelle ta k'a lajɛ bana in bɛ développer chaque 3 mois ni kuru fitinin b'i la i b'a ye kuru fitinin dɔ bɛ fara a kan chaque 3 mois. kalo saba chaque 3 mois dɔ bɛ fara a kuru kan dɔ bɛ fara kuru in kan avec des extrêmes allant de 1,5 à 20 ans. donc i b'a sɔrɔ dɔw ta bɛ yen nɔ komi bana min don i b'a sɔrɔ a nasuguya ka ca kosɛbɛ donc ni a bana ni nasuguya min bɛ la ni a ka jugu i b'a sɔrɔ au lieu k'a kɛ kalo 3 o kalo 3 ye a bɛ jigin o dugumana na. a bɛ se ka kɛ 1 mois ye ou bien a bɛ se ka kɛ 2 mois ye voilà ou bien ni o y'a sɔrɔ bana min don ni a développement man ca ten nɔ kosɛbɛ donc a bɛ se ka yɛlɛ 3 mois sanfɛ et comme a bɛ se ka kɛ 1 année 2 ans 3 ans voilà. mais a bɛ dépend bana yɛrɛ min a bɛ descend voilà nature du cancer yɛrɛ min b'i la a bɛ dépend o yɛrɛ de la. mais sisan docteur ne tun b'a fɛ ka min don la a consultation bɛ kɛ Mali dɔgɔtɔrɔso bɛɛ la wa ani a condition ye jumɛn ye. d'accord consultation bɛ kɛ Mali dɔgɔtɔrɔso bɛɛ la
ni dɔgɔtɔrɔ fɛn fɛn kalannen don a togoya la surtout dɔgɔtɔrɔ minnu m'a kɛ ka caya olu ye gynécologue obstétricien de i n'a fɔ i ni ɲɔgɔnnaw n'a ɲɔgɔnnaw voilà mais en dehors de ça les médecins généralistes peuvent le faire également minnu ma gynécologue yɛrɛ kɛ mais qui sont médecins généralistes minnu tilara an ka médecine kalan na voilà minnu tilala an ka médecine kalan olu bɛ se k'a kɛ donc n'olu y'a kɛ sisan ni olu ye fɛn ye a la fɛn min ma u diya o bɛ se k'a bila ka taa gynécologue obstétricien yɔrɔ la olu k'a tɔ sɛgɛsɛgɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la octobre ta Samayira ou bien awɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la octobre ta o bɛ boloda cogo di dɔgɔtɔrɔsow la octobre ta n'i taara Mali dɔgɔtɔrɔso la a bɛ kɛ Mali dɔgɔtɔrɔso fan bɛɛ fɛ condition ye jumɛn a prise en charge ye jumɛn ye octobre ta kɔnɔ condition bɛrɛ tɛ a la a condition est dɔrɔn i bɛ taa service de santé min na donc tu vas te soumettre aux exigences de ces services là donc n'o y'a sɔrɔ ticket de consultation bɛ yen nɔ donc tu prends le ticket de consultation i b'o ta i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ b'i lajɛ donc ni mammographie kan ka kɛ a b'o sɛbɛn ka d'i ma i bɛ taa o kɛ. Nala Kuyate nin ye kojugu ye dɛ mais sisan docteur n'a ma dɔn a dɔn kuma na yɔrɔ a bɛ se ka na ni défaut ye muso sin na wa fo ka se a tigɛli ma wa. parce que an b'o ye muso dɔw sin tigɛlen don ko cancer des seins. effectivement bana in filɛ n'a ma dɔn a dɔn waati la a bɛ se ka na ni o ye a bɛ fɔ o ma stade avancé voilà puisque a stade bɛ cogo min na ni a daminɛ don ni a dɔnna waati min na komi n y'a f'i ɲɛna waati min na n'a ma 1 millimètre bɔ ni kuru ma o bɔ donc n'a donna o waati traitement bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ i bɛ kuru in yɔrɔ opéré ten nɔ dɔrɔn ou bien i bɛ sin yɔrɔ dɔ tigɛ donc o la bana bɛ ban mais ni a tɛmɛna o kan ka taa se fo a janfara yɔrɔ jan kosɛbɛ donc o la kɔni traitement a bɛ se ka kɛ i b'a bila ka taa fɛn dɔ la fɔlɔ a bɛ fɔ o ma ko chimiothérapie donc o bɛ kɛ fɔlɔ pour que ka kuru baga faga ni kuru baga fagara tuma min na o la a bɛ sɔrɔ ka na ka sin tigɛ walima n'o y'a sɔrɔ yɛrɛ kuru ma bon tɛ nɔ kosɛbɛ a bɛ se ka sin opérer fɔlɔ donc ka sɔrɔ k'a bila ka taa chimiothérapie la walima radiothérapie. mais sisan mais ni a kɔnna ka dɔn traitement kɔni bɛ yen c'est à dire que min b'a to a bɛ se ka traiter ka tila ka sin to a cogoya la. o bɛ se ka kɛ n'a kɔnna ka dɔn. n'a kɔnna ka dɔn traitement bɛ kɛ a la sin bɛ to a cogoya la voilà. mais n'a ma kɔn ka dɔn. n'a ma kɔn ka dɔn kɔni o de bɛ na ni tigɛli ye. le traitement ça c'est k'a tigɛ. mais sisan o la n b'a fɛ docteur ka min fɔ n ye yala ni muso min bɛ yen ni a bɛ sin di den ma cancer bɛ a ba la yala degun jumɛn bɛ sɔrɔ den fɛ o la. d'accord ni muso min bɛ yen nɔ n'a bɛ sin di ni cancer bɛ ba la an dɔgɔtɔrɔ fɛ yen nɔ donc an b'a lajɛ fɔlɔ est ce que ba yɛrɛ ka état bɛ a permettre ka sin di den ma. est ce que cellules cancéreuses ninnu olu bɛna sin na donc n'o y'a sɔrɔ fɛn ninnu tɛ yen nɔ donc voilà a bɛ fɔ k'a ka sin di den ma mais ni ba yɛrɛ ka état t'a permettre ka sin di den ma donc a bɛ fɔ ko non k'a kana sin di den ma. donc mais o la ni ça veut dire que bana to ba la n'a b'a di den ma donc a bɛ se ka kɔlɔlɔ fana wɛrɛ se den ma ko di o la a b'a fɔ k'a jɔ. o de la a bɛ fɔ k'a ka jɔ. ah bon. ayiwa. Nala Kuyate bana in tɛ bana ɲuman ye dɛ. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma. docteur y'a jira k'a fɔ ko cancer banaw la muso kunda ale de ye ko sin ta ye ne fanga ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ cancer tɔw kan mais c'est à dire que ne kɔni fɛ est-ce que c'est pas trop ignoré. awɔ parce que mɔgɔw b'a ta ba la kosɛbɛ parce que ni octobre in yɛrɛ tɛ Samayira. voilà a kuma yɛrɛ mɛn kosɛbɛ quoi ni octobre jɔra de a ka ca la i bɛ a kuma mɛn dɔɔni dɔɔni Mali jamana kɔnɔ. et puis mais Nala Kuyate sani docteur ka kuma min fana mɛn ka dɔ kan o de ye cancer de col de l'utérus i b'o de mɛn ka caya sisan waati laban in na ka tɛmɛ hali cancer des seins kan. o tiɲɛ min y'a to o bɛ mɛn nin yɔrɔ la an b'an ka karamɔgɔ fɔ le professeur Ibrahima Tigete sɔnni ale ka fɛn ka cɛ cancer du col de l'utérus ale de tun ye fɔlɔ-fɔlɔ ye mais ale ka cɛsiri kama ale y'a cɛsiri ka mɔgɔw former kosɛbɛ donc ka taa kungo kɔnɔnaw na pour que ni cancer du col de l'utérus in filɛ nin ye cogo min na ale bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc
du fait que ale cɛsirilen don o kɛlɛko la donc o de y'a to a bɛ o mɛn mɔgɔw da ka tɛmɛ cancer du sein yɛrɛ kan donc ale ka cɛsiri kama cancer du sein et cancer du col de l'utérus n'ale tun bɛ première position na sisan o n'a mɛ deuxième position na ka cancer du sein bila ale voilà ka cancer du sein bila ɲɛfɛ oh mais o la campagne tɛ kɛ o fana na mais il y a pas de campagne aussi qui concerne le cancer du sein là. Oui, cancer du sein. Par exemple, comme le fait le professeur Tegeti. La campagne de sensibilisation. Chaque fois, voilà, envoyer des gens. Effectivement, oui, il y a un rôle, c'est ça. À la malaga, les campagnes de sensibilisation pour que nous soyons à donner qu'à fois à tiens là, bon, à ce que chimine, et qu'à ta diagnostic précoce pour que à ce que fourrage tout comme donc allez faire un danger du fait que tu as diagnostic précoce et puis voir aller calmer watine k'a fɔ k'a b'i la dɔrɔn o b'a jira k'a fɔ c'est déjà trop tard. C'est déjà trop tard. Donc o fana de y'ale la gɛlɛmanba yɛrɛ de donc solution kelen min bɛ ale la pour que muso bɛ se ka lafiya o de ye dépistage précoce ye après chaque règle i yɛrɛ ka to k'i sin mɔmɔ walima i ka mammographie kɛ pour chaque 2 ans walima chaque année donc pour que k'a dɔn est ce que bana in a bɛ yen nɔ walima a tɛ yen nɔ. Lala o yɔrɔ la n bɛ docteur ɲininka parce que ale ko ko après chaque règle dɔ b'a yɛrɛ fɔ ko muso pour que a cancer du sein ka sɔrɔ faut k'a sɔrɔ elle est majeure quoi si je comprends. Effectivement parce que cancer du sein yɛrɛ sɔrɔ cogo la facteur de risque bɛ yen nɔ a bɛ fɔ o ma ko a ɲɛbilaw. O ɲɛbila la ɲɛbila dɔ bɛ yen nɔ an bɛ se ka minnu kɛlɛ ɲɛbila dɔ bɛ yen nɔ an tɛ se ka minnu kɛlɛ donc ɲɛbila minnu bɛ yen nɔ an tɛ se k'olu kɛlɛ o dɔ ye jumɛn ye ça c'est l'âge même muso si donc jateminɛw y'a jira muso n'i b'a la ka kɔrɔ i b'a sɔrɔ tu as plus la chance de développer le cancer du sein. Voilà. Donc si kɔfɛla la il y a également le sexe féminin. Comme il y a une galère, c'est ça. Quand il y a le petit chef, c'est ça sera bien joué. Voilà. Mais il va faire petit à quelqu'un. Ça m'a l'air de vous dire au Qatar. Voilà. Donc chef, c'est ça sera mais et muso au début c'est ça sera kateli kateme cheka. Donc au café il y a également la puberté précoce. Muso minnu no lu tega bi do jila dona. Donc k'i tɛgɛ don ji la o ye jumɛn ye n'i y'i ka laada ye san 9 walima san 10 ninnu ɲɔgɔn na voilà donc muso minnu bɛ kɔn k'u ka laada ye o la donc a ka ca fɛ c'est un facteur de risque de faire le cancer du sein. À l'opposé de ça muso minnu fana bi mɛn ka sɔrɔ u b'a la ka o ka laada ye par exemple muso minnu bɛ taa fɔ san 55 voilà sur la ménopause là ça aussi c'est un facteur de risque donc au fait il s'obère par exemple ni bi bo sodo kono sisan il fa walma iba cancer du sein be olula donc on appelle ça antécédent familial donc tu as aussi la chance de développer casoro donc la bikina faut héréditaire là fait comme héréditaire voilà voilà ou bien ayro ko so cancer du sein tinore mais il part de premier degré do be nino va sur cancer de l'ovaire bala ou cancer de l'endomètre donc o bela jale sababu pour qu'il puisse ga docteur o renye fone mo famne ovaire ni adjume o eko jume o mu endomètre en o mu et ovaire ale be comme défend den sous fan et comme utérus kala falala trompe utérus et donso de donc utérus ko kala fait donc tio flabé nino on appelle ça les trompes de qui s'habite mais céramique fait donc o kala falala bulu ni flabé no be comme chefan o bulu fla no nde au lieu de ovaire donc le cancer bulu là voilà donc et ce mot de là ni os be isu mo do là donc aka chan fait il faut na bisa so docteur ma fi yin ngamina bien ma ka fo anga jinla ba bugudu no chama de bi téléphone ne beta ko sur di jeu ko no yoro ko lote ula shingo in fana wa kuma no ka cancer de sein anga jinla ba bugudu no ko lo bala yoro ko le bala parce que les irradiations fréquentes au rayon X donc permettent de développer le cancer du sein
par exemple minnu no ba soro kuma be o bitara joni fe no ke donc au rayon x minnu no donc ba soro lu minnu na disilata no o lu bisi provoquer bi cancer de 5 de même manière il va soro minnu no bi téléphone blow shin koro ou dessous koro kuma be donc abseka il fait minnu produit donc ça peut être un facteur de risque de cancer du sein. Docteur ni machine running ngadi chama ko ne ngem ga yengo ne téléphone blow ray ni ala sona ma nyafu yana ko ka dabla avec le droit c'est ka blati jako lo bala donc abisa ke so buka ka kanska shindima se musoma abisa so yo gose atete mu ai manu kuyi wonna man nyini ngale ke yoro bijena ba mboto ndele amano la ko ta ya fa ya famu ni mo famu de ale wada ni téléphone bi na fo urona fere ate blati ni positivité bulu e te jurun tale ka gule kana yado me har ya gulun kana abse shi ma da ai me mo wala fini be do na chew le ko chew wa me ni ya da direct ani ni ya blata o te kele nyu la la kweti aka na fo ki bi kuma ko ni yele mo to ni ka bara da da do docteur abi fo ki wali ma ka fo ni watina e nyere formation e ba fo do fo de awo do ni ko fe comment ni facteur de risque minu meno ni anyer setola mais anga kan base minga ko facteur de risque minu meno ni an sibe ola na nyoru biseka mikele par exemple na fora et muso ka kala da ka sura ma c'est sans kono to wal santa yere sitolo ça c'est un phénomène naturel mais minu meno ni an sibe ola ko folo o buyali buyan ko ba donc muso minu meno ko bon ko sebe donc ça c'est un facteur de risque de faire des cancers. C'est pas possible. Donc o konnana mo ko minu meno noti fargo la nyana jake spori musula kawla ale chala kola ayo bashite ça va être sport ya amina bulke ale ka da kuma mu ma no sport be da Ribéry ma mu no sport be donc sport quand même sport ya gate do de c'est de pratiquer les activités physiques régulièrement au moins 30 minutes par jour ka to ka tama wala maka fa ko nyaje do kun ke minti bisa ba bonyo dungudu be kuma be donc au keli o bato itisaka cancer du col du sein soro obe musolo obe chela aiwa lala ana dam ne shuina edu ye muto sa fe ko baza eti tama ne shuina docteur d'accord ba woto rego c'est ça muso va sur les fast food shawarma pizza anafe nono okadu ya kusebe idasera donc ngom no du kusebe o mayde fana risque do c'est pas possible nganji janga dobo dunna aiwa siguro ni ngade muso munu be kuma be ko shawarma ani pizza ani jme croissant bala aiwa ko bala munun tulu kacha donc akacha la bisege so buka ni cancer des seins la dun da de meni fen dunda ai nya dabla eti sige kini serama so mada fe e mana sige nya bla eni luton la ko pizza de ko serama eti to sira kala ma kini sera aiwa samaira teknoluma aiwa bajite donc so fayra do fo donc konnana amu gono wul lasi anga jija anga dumuni minu me an fe anno anga jija lo di nafa ko boama voilà aiwa nyo malo kaba ngolu dunga chaya o de lafiya aiwa docteur wati ko ni wati be kaside mais mi foki wal ma do ngala bo tama kemera dunu ngoni ngese ko di ni mu sandro ta do ko ki yele be classique no dia ko ro bala abala de e fe mi re to ya fo mani ko pizza va me e ba do ya photo e ba do ko ila mandi a ko shawarma o fana kadiwa e fe mi re to ya fo mandi e ko ba duni aiwa samaira ai dogotora ka kuma ko fe binyablo e kuma duwa awonyablo docteur Bayo wala nyi foki wal ma do nya diga ga fo sum sama sur la de ame ko fo la segima e ka jem kan kunche ni fuli kan la ba me ma yebulu kan yeshi limano mo ani wele kan ani docteur la clinique jumede et flama badala bu
am ta bouiller na la sona am ta brûler fin et puis to ko nous fo nous sommes ressemblés c'est très très important ma beni meta mata kata et to ala de tegay wala mi ko fa ku je ko c'est même d'accord et anga jem kan ku je d'accord donc sona nga je ba ku je yoro do be na ngo fofolo e facteur de risque là e mino mi dlomi o facteur de risque doy che ani muso madama ni ko be kumne ngoni mi yoro akacha la fe be fe nzoro ay ba soro de aywa yara ala to fon yolla o de ato ala ma hafanya na kanga glotino gansade e لما في العلاقة يقول إنما يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. أيوة. كدلومي أني سوبون أني كلابون كلو بي شيطان كبارد كان عنيرو جانا نو كرا كامي كيشي donc dlomi amainde ça c'est bayo la usa ko docteur bayo do donc facteur de risque do facteur de risque le tabagisme également c'est facteur de risque cigarette facteur de risque cigarette c'est que so iba soro ko so iba soro aywa famna yo ni famna ko sebe donc makala wana min fo oyi hakli sigi kuma odu ne cancer be mo la jengulite ne cancer be mo la e ba fati ga hakli sigi puisque na fore ga ko cancer bi la o dama yere aka jugu mo ma wallahi psychologiquement mo détruit donc prise en charge psychologique on na faka bon kusere ala on a fait beaucoup de la tournée. Donc, on a fouillé la cafon, fait la main à faire fait au décaille. Donc, on a tout à la coffee. Coco fait à la coco et à la piati. Comment va chez Sovereign et les énaïsos à Sobaton, Moussivaton, Kalo, Inna Lillahi wa Inna Ilayhi Rajiun. Qui comme on soja, mon minou, Nico, Nico Gelen, so, Bafoko. On a fait un bel gelé à la taille. Donc, le cancer mani soro. Pour vous fouetter à la gamna konnana. Donc, angana tigi boko fo bi anga fa tigi ka fa abo nin tigi ni shiman chambli ka fo ko ago fe no ote femindo ala la tege do ala la jarabi do bana se ka fem bela jele mine donc anga ko lado ka fu nyina ka fa abo cancer men menino bo bana jugute voilà o fam na docteur aywa docteur amifu samaira en fana banga ko fo kunche ko mawsu do to wala ko yado ni fa ka sin che fa kan sigli suma yado aywa samaira foli folo amodi docteur Siaka Bagayoguma ani aka cabinet moko beni o cabinet flamay badala bugu madame Bagayogo fana be ande madame Bagayogo be duguma madame Bagayogo asitan kumari aywa madame Kumari fana be madame Bagayogo fo samaira kafo anana monsieur Bagayogo accompagne sokomare na ojara ni kosebe ambu fuku ga dimba ya bela jeli ka foli koni ko odi halibi an re baraga nyogon docteur kuje tata tourema ale de kera sababu ya docteur Bagayogo ka nyogon so mare na sala ni kuma na fama bainga ni oye simbonye ko fe samaira anako yasa kan kisini bana intoroma anga je ulu fana ko passer kenea ne hakili lawre ka boni jien fembe donc octobre orozin konna na ere fana bi foli la se musula ka be maka fo bega tajuke o abana be munu fana na amu fana ngoya daku ye ka ala dilala ka kenea da falin duma o ama munu fana sura ala dilala ka bela jilen kisi ama samaira bi foli ama keren ka di masina ka o ma keren ne ala seida umu ana fuche ai awodo atla bajara ala o madam jara do ngam seida umu ta fu ana fuche ma she jara amu fu ku barkara jem kan baga bado ama fo ala ka nasara o ala ka na jigitu samaira ka foli di maldem be mo tugala munu me mali kono munu me maliko ka femfe kun sigile no ka jem kan nyamara ka fo bi ko na antu ka kuma mi ga odi esimboye ame bela jelen fu ka fo ko ala kan kisi dien bana be ala ka bela jelen kisa ma kene an mala ko dan bela jelen lala ko yati afro ko kana telephone double aka funu kono ko mai o famna ko aka shawro ma ko toy ko sebe ko ka pidisa aka dono bo dina lala ko yati ko naka di tulma fen chama tu ka fen na ayi je on chama ko aywa na ko wa minta fa lala ko yati gwa ayo ko toy lala ko yati sigarti mi ko toy
o ni a ka dɔ fara fɛ ko ɲɛnajɛ o kɛli ka don o la an bɛ docteur Siyaka Bagayogo fo kosɛbɛ kabini Filama kabini Filama o tigi don kosɛbɛ Badalabukaw fɛ an b'a fɔ nin yɔrɔ in na an bɛ Gara bɛ fɔ a tɔgɔ la Segu Marabolo kɔnɔ kɔnɔdimi kɛrɛfɛ yen ka don kɔnɔdimi de b'anw kɛrɛfɛ anw tɛ kɔnɔdimi Bagayogo fo kosɛbɛ ka bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan y'a fɔ cogo min na waati in na la kuyate nin bɛ dansigi bi jɛmukan na sɔgɔma don jɛmukan an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni bi tuma in ye ani nin waati in ye ka yira k'a fɔ nin waati in na an kun bɛ direct la YouTube kan an bɛ direct la Facebook kan ka fara an yɛrɛ ka télévision kan o la sigi bɛ kɛ ni bɔlen kɔrɔ in kan 23h30 ka taa bila 0h30 waati o la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'o fo k'o tɔgɔ n'o jamu na waati kɔni na min jɔ kosɛbɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ni Ala ma basi kɛ an ni olu sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Ala ka sini fara an si kan ne ye Désara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye Lezara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne minni na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye